Baasi t'i la. Baasi kɔni bɛ na mun ye e sigi togo lajɛ n tɛ kamanagan bila mɔgɔ la depuis kunu i bɛ tan tɔ ne k'i ɲininka ka dɛsɛ i tɛ ka foyi fɔ ɲɛna mun kɛra e la. Non fosi tɛ yen. Mulayi ni su y'i dogo a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara fɛn min b'i la a fɔ ne yɛ i ɲɛna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɔrɔn mun de kɛra. Non n y'a f'i ye cogo min na fosi tɛ yen kana jɔrɔ. A fɔ ɲɛna dɔrɔn mun y'i sɔrɔ i ni jɔn sera ɲɔgɔn ma. Kuma kɛ fɛn bɛ dusu la n'i m'a fɔ i tɛ lafiya. N terikɛ in de don avocat kɛ in. Mun y'a sɔrɔ. Kunun n taara bɔ a su de kan. Mulayi ko jumɛn ani jɔn sera ɲɔgɔn ma. Ne yɛrɛ ma kɛ ala ye k'a dɔn. Nka n sigalen don dɔ la minɛ. I n'a fɔ dɔ jɔ. Parce que action in kɛ waati ne ni dɔ bɛnna nka n ma se k'a tigi visage de repérer ka ɲɛ. Mulayi dɛ nin ko in nin ye ne fa dɔgɔnin ninnu nɔ de fɛn man ka taa ninnu dénoncer polisi la. Non yayi an tɛ se k'o kɛ o. I hakili ka bon i ye muso ɲuman ye i hakili ka bon kosɛbɛ sinon ne ye ɲɔgɔnna caman dɛmɛ tan fo bi m'u ye ɲɛ la. Awɔ tiɲɛna nin diyara n ye kosɛbɛ nin diyara n ye bari maanifin n'i bɛ baara ɲuman kɛ n'i ye maa sɔrɔ kuma dɔ la min bɛ to ka n'a f'i ye karisa i ka nin baara ɲɛna a bɛ tubabu ko ten a bɛ courage don i la i ka baara la. Awɔ i y'o de kɛ sisan kɔni ala k'i sara a diyara n ye. E karamɔgɔ a kun ka di n ye ka fɛn caman d'i ma nka wagati ka gɛlɛn 400 filɛ nin n b'o don t'e la. Nin fana ye belebele ye koyi nin ye belebele ye ala ka n'a bɔ n kɔnɔ. Nin kɔni ye belebele y'an bolo ala k'i sara ala ka n'a bɔ n kɔnɔ an ba k'i sen b'i kɔnɔkɔrɔ ten i mana filɛli la foyi ka na an tan dɔrɔn ka 400 di yan a diyara n ye ala k'i sara. Karamɔgɔ ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ ɲini fɛ n'a ma kɛ baasi ye. An tile e yayi tɛnɛ de don. Tɛnɛ ça va. i b'a dɔn ni mɔgɔ gɛlɛnba tun bɛ i b'a dɔn ala de ye ci ne ma bi yan. Ko dɔ bɛ ne dala bi a tɛ se ka k'an jɔlen i sigi. Tɛnɛ kɔnɔfɔɲɔgɔn foyi tɛ ne la tugun ni e tɛ ne tun bɛ n kɔnɔfɔɲɔgɔn kɛ mɔgɔ min n'o ye ne ba ye ne banna o ka kuma ma o ye kuma o kuma fɔ ne ɲɛna ne ye n pan o bɛɛ kunna. Wa i b'a kalama dɛ ne ba ye kuma min fɔ ne ɲɛna ko bɛ ka tagama ka boli o sira de kan. O ye sira jumɛn ye o ye mun ko ye ne tɛ ka foyi faamu yayi. Ne ba ko ne ma ko ne kana to togo si la mɔgɔw ka bɔ an ka du kɔnɔ ko kalama depuis an bɛ si kɛnɛma fo ka n'an yɛlɛma yan nɔ komi ne y'a dɔn ko Mulayi bɛ ne fɛ ko ni ne y'a bila ko o ko la a tɛ ban o si ma. Mulayi wulila an ka papier ko la ka papier ɲini k'a di avocat de ma ka taa anw fɛ yen avocat kɛ tora la Mulayi taara o dalen de sɔrɔ jeli la kun. Ka to a la cogo di n tɛ k'o faamu ne tɛ ka foyi faamu e ka kuma la. Tɛnɛ ka sa kɛ ka sa wa ni ba ye nin kuma de fɔ ne ɲɛna
ko n'an y'an sen don a la diɲɛ ma don o don k'a ko tɛ taa fagali kɔ a dun bɛ ka taa o sira fɛ tɛnɛ ne bɛ ka siran koyi n dun ye mula in nɛgɛ bi ka dɛsɛ a ma sɔn ne ta ma kana siran sa mula yɛrɛ dun a dusu kasilenba bɔra a bɔra e kun bɛ ka sow ka bɔ yayi e kun bɛ gira la k'a nɛgɛ dɔrɔn puruke a nin ko ninnu ka bɔ a kun na e b'a dɔn n'i ye mɔgɔ kɔni bila ci la kɔni ni tiɲɛni bɔra a tigi b'a fɔ k'a t'a bila fo a ka ta sara de a bɛ se ka taa nin na ko dɔ bɛ se k'a sɔrɔ o sen fɛ yɛrɛ ne kɔni fɛ han hali e ka nin to yen nɔ a ka nin ko bɛɛ jɔ ta e ka to ka mula in nɛgɛ han a ka sɔritiw kɛ puruke a hakilina ka yɛlɛma a ka se ka furu kɛ an bɛɛ sigilen bɛ k'o de kɔnɔ ou bien mɔgɔ tɛ yan ne b'a dɔn ne tɛna mɔgɔ sɔrɔ yan musobakɔrɔ damaw dɔrɔn de bɛ yan mun de bɛ yen aw ye mɔgɔ fagalaw ye assassin aw tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔ fagalaw kɔ ne b'a dɔn pɛrɛ aw de avocat faga est-ce que fa t'i la e bɛ se ka na don mɔgɔw fɛ yen tan cogo di k'i bɛna mɔgɔ accuser comment est-ce que tu peux accuser quelqu'un sans preuve e yɛrɛ ye jɔn ye i bɛ n lamɛn cɛya ye kelen dɔrɔn de n nana k'a fɔ aw ye de aw ye ko de daminɛ a tɛ se ka ko min kunbɛn n kalila ala la nin nin bɔ in a tɛ dan nin kelen in ma nin nin bɔ de daminɛlen dɛ e dafalen tɛ i ka i ka kow ɲɛɲini sariya kan ka kɛ cogo min na e kan k'a kɛcogo ɲɛɲini mɔgɔ tɛ mɔgɔ accuser ni preuve t'i bolo a fɔ kelen i bɛna mɔgɔ fɛ yen ka accuser ka agresser ça c'est violation agression à domicile est-ce que b'o kɔlɔlɔ dɔn tu viens chez nous tu ne nous connais pas on t'a pas invité qu'est-ce que toi tu fous ici ko cɛ tɛ dugu kɔnɔ e nana yan nɔ n'a ye fɛn o fɛn k'i la an jo don n'a y'i convoqué fanga la fɛn o fɛn y'i sɔrɔ an jo don et puis troisième chose e bɔra ka mun kɛ sisan nin ye menace de ye est-ce qu'il bɛ menace kɔlɔlɔ dɔn ka na mɔgɔ fɛ yen k'a menacer ni fɛn o fɛn y'a tigi sɔrɔ c'est toi an dan ye ka taa a déclarer dɔrɔn toi tu te prends pour qui tu viens chez nous pour dire des bêtises est-ce que fa t'es là est-ce que e b'an dɔn ni ko y'i sɔrɔ yan ce serait ta faute i bɛ ka erreur ba de kɛ i bɛ ka don fili ba de la parce que ne ɲɛ b'i la e ma kalan i kunkolo i hakili ko ka dɔgɔ i bɛ ka don fili de la fais attention jeune homme denmisɛnninya bɛ mɔgɔ bila fili la dusu bɛ mɔgɔ bila fili la n'i ɲɛ tugulen don i ɲɛ yɛlɛ ne ɲɛ b'o de la e ɲɛ tugulen de don. dɔgɔ i b'a kalama ne ka fosi de t'o la n y'a fɔ aw ye dɔrɔn de n nana k'aw lasɔmi de ye a ye ko de daminɛ a tɛ se ka ko min kunbɛn wa a y'aw sigi n'a ye nin nin bɔ de daminɛlen ni nin bɔ ko mun don n'a b'i kunkolo la e yɛrɛ b'i yɛrɛ nin bɔ parce que i bɛ k'i yɛrɛ bila danger de la tu es en train de parler sans preuve n bɛ k'o de f'i ɲɛna. danger reste ici tu vas comprendre. danger e bɛna danger ko kuma de fɔ ne yan e bɛna se ka mun de kɛ ne la foyi i tɛ se ka foyi kɛ. e bɛ ka kuma min fɔ preuve de b'e bolo wa e bɛna mun de kɛ preuve de b'e bolo e bɛna mun kɛ toi tu as quoi comme preuve e bolo ye cɛriya denmisɛnnin fitinin e bolo ye cɛriya i ko nin bɔra n t'a dɔn mɔgɔ min ye nin bɔ n t'a dɔn mɔgɔ min nin bɔra ni mɔgɔ min kɔni sera ka nin bɔ n'a ye nin dɔ bɔ e ta bɛ se ka bɔ o senfɛ fais attention. n'i ye kalabanci ɲininka a bolo ko bɛɛ de y'ale ɲɔgɔnna kalabanci ye nka a ye sigi n'a ye dɛ nin nibɔ kelen in tɛ yan a bɛ kɛ n nana k'o de fɔ aw ye. fili erreur i bɛ don a kɔnɔ wa i bɛna nimisa sini continue. ne ka foyi t'o la ne ta ye kangarida ye i t'i fɛ yen calme-toi tu te prends pour qui i t'i fɛ yen calme-toi. i bɛna n bugɔ wa. i t'i fɛ yen. i bɛna n bugɔ wa. e bugɔli ka dɔgɔ. an bugɔ kɛ n filɛ. i t'i fɛ yen. n'i ka n bugɔ. ko min ma se ka kɛ fɔlɔ ye n kɔni bɛna taa fara dɔ kan ne tun bɛ fɛ n'a sɔrɔ solution kun bɛ sɔrɔ ni ne tun donna mun kan walasa o ka se ka bɔ hali ni ma kɛ fɔlɔ ye sa nka ale kana to yen nɔ i b'a dɔn sinaya ma nɔgɔ. kana to du kɔnɔ. wala ale ka bɔ ni ne donna quoi. ne donna ka maa min sɔrɔ yen o ka bɔ. n'a sɔrɔ solution kun bɛ sɔrɔ a la kun bɛ diya n ye dɛ. o baara bɛ kɛ o baara bɛ kɛ o de ye ka maaninfin danga k'a bila a yɛrɛ la o baara in y'o de ye e m'a fɔ ni e furula cɛ min ma ka t'o muso fɔlɔ sɔrɔ yen e donnen dɔrɔn muso fɔlɔ ka minɛnw bɛɛ cɛ ka bɔ wa. ka bɔ ala ka n'a bɔ cogo dɔn. o kɔni bɛ kɛ o de ye ka maaninfin ɲɛɲini k'a danga k'a bila a yɛrɛ la o bɛ se ka kɛ o kɔni baara bɛ kɛ yɛrɛ de
ngai komi iye ma ye ma min bunya ko sebe ni yere ni balla na kujugu ki sembu kono koro kana wardi mo ma ka tan doron karse ka barakai ayi ko mena chesoro ni chesoro a chena o yen fa kujugu o yen fa bena fura dima afran ibena do dumin kono ibita dinge sin ka bla o du konnala ikon donna ka muso sɔrɔ hali ni muso naani ne kɔni tun b'a bolo a bɛɛ bɛ taa a bɛɛ b'a ka minɛn cɛ ka taa a bɛ kɛ komi u ɲɛɲini na de u bɛɛ b'a ka minɛnw cɛ ka taa i y'a faamu n b'o k'i ye ne kɔni ta ye min ye ne b'a d'i ma n'a ɲɛn'i bolo i yɛrɛ bɛ segin ka na i se ye min ye k'o di ne ma i b'o di ne ma awɔ ne tɛ wari minɛ i la baara la o e kɔni b'a dɔn o t'o to yen mɔgɔ min y'o faga fo ka t'o ɲini ne cɛ i ka telefɔni d'a tantɔ wale ka di ta bɔ yan nɔ sinon tɛgɛ bɛ s'i ma i ma sigi ni mun ye ni ma ta ka bɔ yan e bɛ se ka jumɛn kɛ i bɛ se ka jumɛn kɛ i bɛ se ka mun kɛ o kɛ d'accord o kɛ a b'i n'a fɔ gɛrɛgɛrɛ dɔ b'e kɔ aw to a ɲɔgɔn na wɛrɛ n bɛ taa wa n bɛ segin est-ce que fa tɛ nin na ça je comprends allo mula yayi de don i b'a dɔn ni mago gɛlɛnba de b'i la san awɔ ok n y'a faamu n b'i kɔnɔ tɛnɛ ni jɔrɔlen don nin ko in na koyi je comprends maintenant ya i ka cɛ in de don i b'i k'i kun don ko la i tɛ mun kɔnɔna ko dɔn mais tu vas regretter ça chez nous e kun k'i ka vie kɛ tranquille la dogo la o ka fisa ka tugu nin dennin kɔ jarabi bɛ mɔgɔ ɲɛ filɛ ko min bɛ da e kan e ɲɛ bɛna yɛlɛ a bɛ nɔgɔya sa i k'i hakilina tigɛ n'i ko i ten y'a wele a k'a bɛ na a ko a bɛ tila ka na ne kɔni bɛna taa mais n'a nana i b'a na hakili yɛrɛ ɲɔgɔn na pour a k'a faamuya n'i ka sinon nin wagati ka gɛlɛ a ma yɛrɛ de parce que a bɛ ka wagati gɛlɛn de latɛmɛ sisan o ye i tiɲɛ y'a mɛn awɔ ne bɛ taga awɔ k'an bɛn o la ala ka se n'i ɲuman ne b'i ka baara de kɛ n'a ɲɛn'i bolo i yɛrɛ bɛ segin ka na i se ye min ye i bɛ n'o di yan n'i ma segin ka na fana ni ɲama min sɔrɔ o ko la kɔni o kɔni fana ka ko laɲininen ye awɔ i y'a mɛn baasi tɛ n b'a d'i ma i ko ten caman bɛ siran sinaya ɲɛ muso caman bɛ siran sinaya ɲɛ yɛrɛ de koyi awɔ k'a sɔrɔ sinaya i yɛrɛ sigi ko ten sinaya jɛlen galadaga ye o jɛlenw ye maa si dun sigilen t'a bolo ma bi o ye tiɲɛ ye n bɛ na fura in d'i ma n'i bɛna kɛ kana sɔn maa si k'a ye i bɛ dingɛ sen k'a don dingɛ kɔnɔ i y'a faamu ni e donna a muso tɛ dɔgɔkun dafa yen fiyewu a b'a ka minɛn cɛ ka taa a yɛrɛ t'a dɔn fɛn o fɛn y'a bila a la i y'a faamu sɛbɛnden min filɛ nin ye kan'a minɛ ni i numan bolo ye dɛ i b'a minɛ ni kini bolo ye i y'a faamu n'i bɛna dingɛ sen i bɛ dingɛ sen ka bonya kosɛbɛ k'a ja kɔnɔ i y'a faamu bari n'i y'a dɔgɔya ni san nana ni ji bɔra ji bɛ se ka taa n'a ye o bɛ maa caman ka dabali tiɲɛ mais ni samiyɛ nana tan a bɛ dabali caman labɔ dugu jukɔrɔ i y'a faamu a bɛ maa caman ka baara tiɲɛ i b'i hakili t'o la i y'a faamu ni san nana ji kana se ka nin labɔ i y'a mɛn awɔ n'ala sɔnna n'o kɛra cogoya min na an b'a fɔ ɲɔgɔn ye inshallah sira b'i bolo o kɛ cogo di muso tora o kɔni u ka cɛko la ala k'a ɲɛ ka d'a ma
Tombée du ciel. Jolie princesse, ça va? Ça va. Ok. Ibaro, Ali m'a phoné. Qui te voit dans le quartier qu'on est dans là. Parce que moi, je dis qu'il y a un quartier qu'on est là. Mais moi, je suis là. Si tu as un numéro 10 madro, tu vois, et manga blague moi makono. Vu ta beauté, tu dois pas t'arrêter comme ça. No cher, là il check un tour. Et joli baron, tu t'es pas trompé. Femme mene fabulo des millions. Beaucoup de millions. Mais à 1 million moun mene bolo ndebe ko mara, ça c'est 50 millions. Je gère ça comme je veux. Ça ne mou kadinyembo au sala. Ni kadinyembo voilà, ni téléphone mou yebala. Ça vient direct des États-Unis. À usine là directement. Et puis à Glana usine mouna. Otigi a never tantori. Princesse, je te dis, tu t'es pas trompé. Eh. Hein? Il fait mi. Le fawa. Ngo il fait mi. E mago ne fare là. Papa. Tiens, papa. Papa, t'es là. Non. Si, papi, hein? Agara cogo di? Ni tanti de. I kulo b'a la wa ni tanti de. Tebe ka taa ka bɔ yan. Fana kun bɛ k'i A di yan. Ne ka telefɔni mun k'e bolo? Yɔrɔ ne ye kangari di ye manamana ko ninnu na. Il fana sa sabali sa. Mɔgɔ bɛ kuma den fɛ kan. I b'a dɔn dɛ. Hakɛ to koyi. A ma mara de. Ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ Peti n ka sabali. A kulo ka gɛlɛn. Kaɲi mɔgɔ tɛ kuma den fɛ ta kaɲi. Kɔrɔ min lamisɛnya dɛ. Ayi a ma foyi kɛ. A ma foyi kɛ. Mais e nana mun na yan? Cogo di? Mais i natɔla hali k'an wele. E y'i ka telefɔni lajɛ yan. A tun bɛ kuran de la o. A kuma kuran n'o fɔ. Wa et puis ne tun bɛ sunɔgɔ fana la. Ne ma na baasi la. Ne nana k'a f'i ɲɛna de ko ni somɔgɔw ye woro minɛ. Ni woro dun minɛna anw fɛ yen. Somɔgɔw b'a f'i ma diyagoya i ka to so fo i ka kɔɲɔ ka kɛ i ni cɛ tɛ ɲɔgɔn ye. N nan'o de f'i ye n y'i wele min sɔrɔ n siranna n'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i la n ko n bɛ n'a f'i ɲɛna. N y'a faamuya. Baasi foyi tɛ ne la. Aw ka somɔgɔw ka laada de ni woro minɛna muso tɛ taa yɔrɔ si. Ça tombe bien. Hali appel o bɛ mada o tɛ kɛ don o don. E cɛ. O dabɔkun ye walasa i n'i cɛ tin ka don ɲɔgɔn na de. D'accord. O tɛ problème ye. U ka laada ka ɲi kosɛbɛ nka i b'a dɔn o la fo ko in ka teliya de sinon ɲɛnafinba de bɛna kɛ ne la. I b'a dɔn e ɲɔgɔnna muso dagabana muso ɲɛnama. E ni cɛ man ka fama ɲɔgɔn ma ka se waati dɔ ma. Sisan o tɛmɛlen ko ka bɔ yen nɔ. Don kɔmala bɛ yen nka bɔ kɔmala tɛ yen. Ka d'a kan furu fɛnba de don. N'i donna furu la ka don furu la bi ko sini bɔ o fɛn tɛ. Ala ye furu bonya kojugu. Ne kɔrɔkɛ de ta kun ye du ye. Nka Ala y'ale miniji dɔgɔya. Nka yan'a miniji ka dɔgɔya a ye a ka fɛn bɛɛ bila ne tɔgɔ la. Dugukolo caman de b'a bolo n'o ye dutɛrɛnw ye. A y'a bɛɛ kɛ ne tɔgɔ la wa a ye papiyew di ne ma. Wa n'Ala ma baasi kɛ sɔɔni ne yɛrɛ bɛna entreprise dɔ dayɛlɛ min ka baara bɛn bɛ dugukolo feere ma. Wa ni i donna nin du in kɔnɔ yan a bila i kunkolo la ne seko ye fɛn o fɛn ye n b'a kɛ ye i t'i tɔɔrɔ wa i t'i ɲani fo ni i yɛrɛ ye tɔɔrɔ min se i yɛrɛ ma sinon ne kɔni ka kanali la baasi foyi t'i sɔrɔ yan wa yan dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ b'i bonya sɔɔni n bɛna nin tɔli in wuli ka bɔ yen ka sanfɛla jɔ n b'a kɛ bitɔn ye i yɛrɛ de b'i ka choix kɛ ni sanfɛla ka di ye ou bien ni dugumana ka di ye yɔrɔ min ka di ye dɔrɔn i b'o ta i b'a fɔ i somɔgɔw ɲɛna ko n bɛna nin waati nin ko mais k'u ka furuko in teliya dɛ ko sinon n bɛna degun yɛrɛ de e ma ye charme yɛrɛ de b'i la n ko ni e yɛlɛla mɔgɔ fɛ c'est à dire hali n'i ka du tun bɛ ka goyala i b'a dɔn k'a bɛ diya i la Ni to ten su bɛ ka ko bɛɛ sira ɲini ka taa so. wa n'i ye se kɛ ne ye ne ni e ka bi bɛɛ kɛ nin cogo nin na tan O bɛna kɛ don n'a nataw la o bɛna kɛ n'Ala sɔnna o bɛ sira ɲini. i jɔ ta
e bɛ nin kɛ taxi passé ni min f'i ye dɔrɔn toujours a bila i kunkolo la i bɛ n kɛra la wa i ko ko appel ko min dɔgɔyara dɛ b'i deli hali n'a kɛra sufɛla n'u 23h n'u waati n'u i den i ka to ka wele n ka baro dumaniw kɛ i b'a dɔn u bɛ mɔgɔ la lafiya toro sira b'i bolo i jija i ka n wele dɛ ouais bilakoro e petit yɛrɛ bi mɔgɔ ka minɛn ye dɔrɔn ka sin k'i pan k'i nɔrɔ la manamana kan fɔ la a bɛɛ ni ala ayi bɔra mɛ tɛnɛ ne magoba de kun b'i la mɛ n t'a dɔn a bɛna ɲɔgɔn ye cogo min na f'an fila bɛ fɛ sigila an ta ne ba ye mago bɛ ne la o ka di awɔ a ka di a man di parce que n b'a fɛ i ka kuma i terimuso fɛ i yɛrɛ b'a dɔn kabini kuma caman n bɛ kɛnɛma an bɔra kɛnɛma seli de la an filɛ min ka so sababu ale de y'an bɔ bɔlɔn kɔnɔ ka na an ta k'an bila a fɛ yen e yɛrɛ b'a dɔn a ka ko ka di cɛnin ye wa a yɛrɛ b'a dɔn a ka ko ka di cɛnin ye wa cɛnin t'a fɛ tulonkɛ sira kan a b'a fɛ sɛbɛ sira de kan mɛ i ka kuma a fɛ a k'a fɔ cɛ ɲɛna an ka du kɔnɔ problème a k'a dabɔ a la parce que a bɛ k'a sen don du kɔnɔna ko in na a k'a sen bɔ a la ne b'an ka mɔgɔ ninnu dɔn ne bɛ n cɛ dɔgɔnin ninnu dɔn i n'a fɔ n tɛgɛ ci u bɛ sɔn ko in ma ani u bɛ ban ko in ma ne b'a bɛɛ dɔn ne ye san caman kɛ du kɔnɔ furu la wa m'u jogo dɔn u y'u ka denmisɛnninya caman kɛ ɲɛ na ye k'a sɔrɔ n cɛ ma fatu cɛ ɲɛ k'a sen ta k'a bila kɛlɛ min na ko a bɛ anw ka hakɛ ɲini ka d'a ma o tɛmɛna ka ban u y'an gɛn ka bɔ du kɔnɔ a ka kuma cɛ in fɛ a k'a kɛ ala kama k'a kɛ kira kama a k'a sen bɔ ko in na parce que ne bɛ n cɛ dɔgɔnin ninnu dɔn hali ninnu kariyalen don ka ne faga ninnu mago foyi tɛ hadamaden na u mago b'u yɛrɛ dɔrɔn de la i ka kuma a fɛ parce que a b'ale ka kuma de mɛn n'ale kumana a fɛ ko o ko la a b'a mɛn n'a ko k'a ka ko o ko kɛ a b'a kɛ wa n'a kumana a fɛ tuguni k'a k'a dabila n dalen b'a la a b'a dabila waliden fana t'a yɛrɛ ni bɔlɔ fu la parce que ninnu bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma ni kɔni sera ka kuma a fɛ kɔni k'a kumana cɛ fɛ ko cɛ y'a sen bɔ ko in na a bɛ jɛ kosɛbɛ ya yɛrɛ taara min yaya a taara sugu la k'a bɛ taa na san ne ye n ka fura wari dɔ d'a ma k'a ka fura dɔ san i yɛrɛ b'a kalama ne kun ma ɲɛ hali ne kun tɛ se ka kuma mɛ ne b'a dɔn ne ka bana in tɛ bana gansan ye yayi ka kuma a fɛ yayi ka kuma cɛ fɛ kuma yayi fɛ koyi n yɛrɛ bɛna taa so ni sera so n b'a wele a wele dɛ i ka kuma fɛ dɛ kana kuma fɛ hali nɔgɔmani na kuma fɛ koyi a kana taa waliden ni di farati la kuma fɛ parce que ne bɛ cɛ dɔn n'a y'a ni da ko ka fɔ a k'o kɛ a ti lafiya an ma mɛn ɲɔgɔn ma kosɛbɛ mɛ an ye wagatinin min kɛ ɲɔgɔn ma ne ni y'a ni da diɲɛlatigɛ fɔ fɛ nka tellement n'a mɔ k'a ti lafiya kuma yayi fɛ dɛ baasi t'a la ni sera n b'a wele a wele dɛ a wele ka kuma fɛ dɛ i kan k'u fo i kan ka foli f'i ba ɲɛna ala ka se ni ɲuman ye a y'a bada sa. Ça va? An ka kare kɔnɔ. Walayi. O ka di yan. N bɔra so. So min? Aw fɛ yen. An ka so wa? Awɔ k'i taara nasan na. O yɛrɛ ɲana komi ne bɔtɔ filɛ nasan na siɲɛ an ka segin dɔrɔn an ka taa baro kɛ an ka tobili kɛ. A ka ɲi sa. Ne yɛrɛ kun mago b'e la o. O ka di? A ka di a man di. Ne bɔra so musokɔrɔba kumara ne fɛ. An ba ninnu filɛ ne yaye. Olu ye maakɔrɔw ye n'u ko ko fɛn min ka to yen a ka kan i k'o to yen. O ye tiɲɛ ye. A kumara n fɛ a ka problème de la k'i ka kuma cɛ in fɛ k'a ka ko dabila e yɛrɛ b'a dɔn a ko man nɔgɔn
yɛrɛ y'a fɔ yɛrɛ ko ni bɔra fɛn min na i b'a dɔn o tɛ ko nɔgɔn ye o sa e k'ale e ka kuma a fɛ a ka ko in jɔ o de ɲɔgɔn tɛ sɛba tɛ fɛn jugu ye ka k'a den kɔrɔ dɛ n'i y'a ye musokɔrɔba y'a fɔ a ɲɛ b'a la de e k'ale e ka kuma a fɛ tɛnɛ ne y'i ka kuma bɛɛ faamu o don yɛrɛ la ne kumara a fɛ mais n y'a fɔ a ye hakili la a bɛ se k'a faamu cogo min na nka a ma sɔn ne ka kumakan ma cogo si la min n'a tɔ kɛ ni kɛlɛ de y'a fɛ sinon a tɛna sɔn k'a dabila e kɔni i jija cogo bɛɛ la a ka se ka ko in dabila o de ka ɲi n bɛna kuma a fɛ yɛrɛ de n bɛna ɲɛ kuma kɔrɔ walasa a ka se k'a dabila sabula ne yɛrɛ jɔrɔlen don ni sara yɛrɛ de kun min na a bɛ nin ko in na jɔrɔ ko de don walayi ne bɔra so musokɔrɔba yɛrɛ y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ten tɔ de a ye fɛn fɛn b'a kɔnɔ a y'a bɛɛ fɔ ale bɛ mun dɔn ale t'o dɔn a la o ye tiɲɛ o kuma est-ce que tu vois kabini don min na n bɛ ka moto in d'i ma n y'a f'i ye n ko n ye moto in n taara nin choisi de ka bɔ moto tɔw cɛ ma i yɛrɛ y'a ye an nana na moteur bɛ ka mankan min bɔ i yɛrɛ tulo b'a la papa moto in ka ɲi de koyi wa nin dɔrɔn tɛ dɛ i b'a dɔn mobili bɛ don wo o wo kɔnɔ nin moto in bɛ se ka don n'i y'a bɛɛ kɔnɔ ko ne bɔra circulation na i b'a sɔrɔ bɛɛ de bɛ ka ne lajɛ i b'a dɔn i bɛnna moto ɲɛnama ma fo k'a ban wa c'est ça bon o de ka di ne ye o de y'a to n ye nin ɲini parce que i b'a dɔn fɛn min qualité ka ca mɔgɔw bolo moi je n'aime pas que n ka t'o ɲini k'o d'i ma i ni mɔgɔw ka to ka fɛn qualité kelen utiliser quoi moi je n'aime pas c'est pour cela que n ye nin ɲini i yɛrɛ kama spécialement ka nin d'i ma pour que i ka courses kɛ ne ye quoi wa diyara n ye fo k'a fɛ o b'an k'o bɛɛ to yen sa ne yɛrɛ tun b'a fɛ ko ne mago bɛ e la n ko téléphone na ko ouais si je me trompe pas i y'a fɔ n ye k'i mago bɛ n na ko mais ko i tɛ fɛ a ka kɛ téléphone ye n hakili k'u t'a la o e yɛrɛ ne mago bɛ mun na ne mago bɛ frigo de la komi ne fa ye fanga don so kɔnɔ donc dugu ne tun bɛ fɛ ka frigo fɛngɛ ka dumuni ni jus crème ninnu feere a la e yɛrɛ b'a dɔn tile ka farin sisan nɔ waaw n y'o faamu frigo dɔ i bɛ fɛ ka fɛnw de feere tel que jus ninnu feere wa fitiri na denmisɛnninw mago bɛ jɔ olu la et puis ne yɛrɛ kun fana hakili bɔra kɔɲɔ na i ye wari min di ne ma ko ne ka bɛsi san n ɲɛ t'a la a bɛsi tɛ kɛ n sa tu vois bon i b'a dɔn n y'a ye dɔrɔn je voulais dire n kun bɛ fɛ k'a fɔ n ko non n ko est ce que i k'i bɛna mɛsi min san ko nin t'o ye wa wa qualité et puis c'est naturel e ɲɛ t'a la non i b'a bon ni de bɛ ka ko tɔ diya ne ye quoi min bɛ d'i ma dɔrɔn i b'a don i yɛrɛ la de quoi o la ni mɔgɔw y'i ye u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko cɛba dɔ de jɔlen b'i kɔfɛ quoi e yɛrɛ m'o de fɔ ko ne ka to ka fɛnw san dɔrɔn k'an pari ɲɔgɔn na non n'i bɛ nin kɛ an tɛ kɛlɛ quoi tɛ kɛlɛ e ko ko frigo donc ka frigo de san ka d'i ma i ka commerce misɛnmaninw kɛ mais e tun bɛ fɛ an ka frigo den joli san o ko la hali ni ne sera ka frigo den 2 ɲɔgɔnna sɔrɔ parce que e yɛrɛ b'a dɔn ni ne sera ka frigo sɔrɔ sisan nɔ dɔrɔn warimisɛnnin di ninnu bɛɛ bɛ b'olu la et puis ne yɛrɛ bɛ se k'an jɔ ni n ka fɛn caman ye quoi i m'a ye ne tɛ fɛ k'e sɛgɛn ko ninnu an fila ta i b'a dɔn ɲinɛ tun ba de tun bɛ na an b'a fɔ ko famille ba ka di yan yɛrɛ ci bɛ tɔgɔ famille la i tɛ ka sɔn ka na hali cɛ kana papa lajɛ dɔɔni e papi e yɛrɛ k'a la e fa ye mun kɛ ne la sa ne ne fa an ka sɛgɛn bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛlen ka fɛn sɔrɔ wa a ma fɛn sɔrɔ a yɛrɛ wɔsi ji la dɛ f'a kɔrɔkɛ ka tiɲɛ ale ma se ka fɛn ɲɛnama foyi préparer n'o ye ni muso ta tɛ k'o fara ne kan foyi tɛ ne bolo so in kɔnɔ yan e yɛrɛ k'a lajɛ yɔrɔ maloya ka bon ne bɛ taa ɲini fan wɛrɛ fɛ a ka ɲi non mais lakɔnɔ bange tɔɔrɔ toro an bɛ lasɔnni ye kulu di tubabu bɛ ninnu kɛ mɛ a bɛ taa a bɛ sigi a bɛ taa a bɛ sigi a bɛ laban e taara la a bɛ ne sɔrɔ yan nɔ a b'a ka ko ninnu bɛɛ kɛ cɛ wari bɛ mɔgɔw kɛ cogoya dɔ la mɛ a kan'i bila nin na quoi lasɔnni n'e taara ka ne kelen to yan nɔ cɛ i b'a dɔn ka kow tɛ nɔgɔya ne bɛ ko dɔw kɛ i bɛ ne encouragé ne bɛ ko dɔw kɛ i b'a fɔ a ka ɲi ni minnu ma ɲi i b'olu fɔ ne jɔn de bɛ n'o fɔ ne san n t'a ɲɛnama yɛrɛ lasɔnni bɛ fɛ ka taa weekend de kɛ ka segin yan ne bɛ na taa yɛrɛ de kura ye non lasɔnni an k'o kɛ tiyatiri kan ye sinon a kana kɛ yɛrɛ yɛrɛ ye quoi an fila ni ɲɔgɔn cɛ